Anga bi juma kibaruyaw la bakurubaw la kati musolakaw ye nisogoya wuli ka jɔ bakɛ bi kati kɔnɔna la nisogoyalen kosɛbɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ka kisaw ma bi an bɛna ɲɛfɔli kɛ o kan bi don kibaruba kɔnɔna la ni o tɛmɛna ka bɔ yen min ye Conseil supérieur de la diaspora malienne n'o ye CSDM ye a ɲɛmaaba n'a jɔnɲɛw ye k'a dɔ kibaruya di kɛ bi min kɔnɔna la u ye walawalali caman kɛ kibaruya dilaw ye an bɛna ale fana lamɛn bi don kibaru kɔnɔna la ka fara ninnu kan an bɛ misɛman dɔ bila ninnu cɛma bi Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan laadala ka aw kibaruya. Nef TV jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw salamu alaikum bi ye juma ye bi ye lahɔrɔma don ye an b'a daminɛ ni bi an ye bato fɛn fɛn kɛ n'a ni ala ko ta tɛ taa ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an ye hɛrɛ ye a y'aw danse n y'a fɔ aw ye kibaruya bakurubaw la k'a fɔ kati musolakaw kɔni ye wuli ka jɔba kɛ bi sɔgɔmada in na min yɛrɛ kɔnɔ u ye sira tigɛ maa tɛ don maa tɛ bɔ hali tɛ taa ci la u ye k'a dɔ ganga kɔni ka karangada bɛɛ lajɛlen suwa kati sira ba kana nunu na u ka laɲini ye fɛn mun ye o ye k'a ɲini min ye k'a dɔn diɲɛ lakana kɛlɛbolo wɛrɛ minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye faransikaw ka barika ni ka taa se MINUSMA diɲɛ seleke naani ka kɛlɛbolo min bɛ an ka jamana kɔnɔna la olu n'a ɲɔgɔnna caman k'olu kɔni ka taa ka bɔ an ka jamana kan ɛlɛni yɛrɛ de ko an yafara olu ma u bɛ min laɲini o ye Irisi bilama Putini ka jamakulu olu ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka Mali dɛmɛ sabula olu dalen b'a la k'a fɔ Mali ka gɛlɛya fura bɛ Irisi de bolo a ko kɔni kɛra gindaba ye katikaw fɛ bi an ka kibaruya ɲinaw bɛ koba bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan Christine Abatu Dara ye kibaruya dila yan n'a ka jatala Payon Jɛnɛpo olu tun bɛ kati u ni min bɔra kati ka se Nef TV la a ko kan filɛ ni ye denmisɛnw cɛw olu bɛɛ bɔra ka kati muso dɛmɛ u ka nin siratigɛ in na i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogoya min na maa bɛɛ bɔra kati fan bɛɛ kana ni musow dɛmɛ u ka nin wulikajɔ in na nka ko labɛnbaw ka fɔ la u y'a yira k'a fɔ ko sɔrɔdasi musow k'olu ma bɔ nin wulikajɔ in na an bɔ kun ye nord ko de su min bɛ ka bɔ nord la a dan sagona donc an b'a fɛ fagali ka ban nord la tubabu ka taa ka banda la an mago t'u la an ka cɛw bi m'u bila yen mɔgɔ ma suye yen et sisan nin dernier temps na an denw n'an cɛw n'an mɔdenw bɛ ka sa dɔrɔn an ma jɛn n'a ye u ka bɔ yen i y'a faamuya et puis u bɛ ka menace kɛ u muso la so kɔnɔ k'u kana bɔ ka marche an nɔfɛ n'u ma bɔ an de ka ti k'an jɔ an b'a ci ni musow ma bɔ ka fara an ka manifester u dɔw cɛw sara dɔw denw b'a la k'an kɔnɔ firiyatɔ min bɛ danta la ni musow ma bɔ juma wɛrɛ k'an ko bɛ ban a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ in ma ban ko fo u ka laɲini ka sabati k'u ka laɲini ye ko MINUSMA fo ka taa se Barkan ma k'u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an ka laɲini ye kɛ tubabu ka taa ka bɔ an da la de u ka bɔ an da la masu ma hali ministre muso nana sisan u ka contrat min banna a nana n'a renouvelé kama an b'a kalama ni IBK y'a signé an bɛɛ k'an fanga di ɲɔgɔn ma an k'an hakilina kɛ kelen ye ka bɛn kelen kan n'o kɛra ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o ɲana n'o kɛra an ka laɲini bɛ sabati ni ma ban an ye jama labila jama ka taa so juma wɛrɛ tuguni an bɛ nin kɛnɛ kelen de kan yan ni ala nin kɛra jɛra n'a ye ka fara o kan seere dɔw ka laɲini ye ko cɛdenw ka segin so n'a ti ɲɛ an bɔ kun ye an denw n'an cɛw bɛ ka sa kɔrɔn fɛ se t'an ye dabali t'an ye n'u y'a dɔn k'a tɛ ɲɛ u ka denmisɛnninw bila ka na an bɛɛ ka jɛ ka sigi dugu kɔnɔ yan parce que dɔw tɛ se ka to kungo kɔnɔ k'olu bɛ to maɲumako la ko dɔw ka da dugu kɔnɔ yan masumalenya la de donc n'a tɛ ɲɛ min kɔ dɔrɔn u ka denmisɛnninw bila ka na parce que denmisɛnnin minnu bɛ cɛncɛn kan u tɛ sira dɔn denmisɛnnin tɛ sira dɔn u tɛ cɛncɛn dɔn an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na u n'an tɛ filan ye kɛlɛkɛminɛn tɛ denmisɛnnin bolo u bɛ minɔgɔ la u bɛ kɔngɔ la u k'a kɛ ala kama an b'a ɲini faamaw fɛ n'u y'a dɔn u tɛ se ka moyen kɛ denmisɛnninw ye u k'u bila ka na hali ni den tɛ baara la tant que i ɲɛ b'ale ɲɛkɔrɔ o ye wasaba de ye kati musow y'a yira k'a fɔ k'u ka bi jumadon wulikajɔ tɛ a bannen ye k'u bɛ taa ɲɛ ka wulikajɔ kɛ juma o juma ko fo u ka laɲini ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ
aw yɛrɛ y'a ye nin kɛra Kati bi sɔgɔmada in na an bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka wulikajɔ bɛɛ kɛ k'a dɔn k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen hami de ye kelen ye u ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye sanga n'a ka waati kow cogoyaw kan walasa Mali ka kisi furukufuruku ma ni an bɔra o la n da sera a ma kibaruya bakurubaw la fana k'a fɔ min ye CSDM n'o ye Conseil supérieur de la diaspora malienne ni ale ye tɔnjɛkulu ye min bɛ maliden minnu sigiyɔrɔ bɛnna jamana kɔkan ma olu mana gɛlɛya sɔrɔ sanga n'a ka waati u bɛ wulikajɔ bɛɛ kɛ ka olu dɛmɛ a ɲɛmaaba ye nin waati na Mohamed Sherifu Ayidara bi sɔgɔmada in na a fana tun bɛ kibaruya dilaw ɲɛfɛ CSDM yɛrɛ jabala la Bamako yan nɔ u ka hakili falen-falenw bolila kɛrɛnkɛrɛnnenya na maliden ma kɛmɛ caman min bɛ ni olu kun ye gɛlɛyaba sɔrɔ Laginɛ Konakiri k'a sabu kɛ Kineti ni o ye k'a dɔ jɛrɛ jɛkulu ye minnu kɔni b'a la ka bisi baza ni maaw nɛgɛ ka bila sira jugu kɔni kan ka u bolo tunun ka da u kɔ olu kɔni tun ye ni maliden ninnu la ɲagari ka taa Laginɛ min yɛrɛ taara laban jaba kisɛ bilenna fɔ ka tɛgɛ da u kan a ko kɔnɔ Laginɛ faamaw kun ye maliden ninnu jate i ko mamurutilenbaw ni dansago walew ni jihadistes ni rebelles a ko kun kɛra samasamaliba ye Mohamed Sherifu Ayidara ni a ka jɛkulu ye wulikajɔba min k'o kɔnɔ ka lafaamuyaliw di walasa maliden ninnu bɛ se ka labila cogo min na o kibaruyaw dira a la CSDM jɔyɔrɔ kɛra min ye ani fana Laginɛ Konakiri CSDM ɲɛmaa kɔrɔ dɔ bɛ yen kabi waati jan a ye tɔ sariyaw sɔsɔ ale bolo bɔra baaraw la nka o fana ye dantigɛ dɔw kɛ ka ɲɛsin Mohamed Sherifu ma u ye ninnu bɛɛ lajɛlen kibaruyaw walawalaliw di ni dalu jɔnjɔn ye kibaruya dilaw ye bi tile kɔnɔna la min bɔra a ko kɔnɔna la an ka cɛdenw tun bɛ an ka jɛ k'a lamɛn. Jɛkulu Kineti ka karatu n'a ka maa bolodankɔ kɛra sababu ye ka cogoya can belebele lase maliden ma 400 ani a kunkanfɛn ma Laginɛ Konakiri jamana kannan na min yɛrɛ kɛra sababu ye Laginɛ jamana faamaw kun ye tɛgɛ dasiw kan k'u jira ko maa ba maa ci ni maa cɛnikɛla baw don o de hukumu kɔnɔna la CSDM ɲɛmaaba Mohamed Sherifu Ayidara wulila k'a deliko lamaga ni o ye ka tu gosi numa ani kini fɛ sariya kɔnɔna la wasa ni maliden ninnu bɛ se ka labila cogo min na u k'u ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ u yɛrɛ ye kunnafoni jɛrɛ in kun ma jɔnjɔn kun ye o ye a kɛnɛ kannan na ɲɛfɔli minnu kɛra an ka jɛ k'o lamɛn. An y'aw wele k'a fɔ aw ye bi aw ye fɛn min ye réseau kan ani journaux kɔnɔ ko malidenw ninnu minɛna Laginɛ a yɛrɛ yɛrɛ Laginɛ ka télévision na ko terroristes ni rebelles de don o y'an sɔrɔ Laginɛ dialogue national ni kɔnɔna na an taara ambassadeur sɛgɛrɛ an y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ k'a fɔ ko terroristes tɛ donc an taara télévision na ani radio ka ɲɛfɔ o ɲɛfɔli o ye mɔgɔ caman hakili sigi an ka ambassadeur Modibo Traoré a ye baara ɲumanba de kɛ ani an ka consul général ni mɔgɔ ninnu bilala bi Ala ani ulu sababu an ye minnu ye CSDM Guinée ani Haut Conseil de base Nouvelle Vision ani les Amis de Mali ninnu bɛɛ ye jɛkulu ye minnu bɛ Laginɛ mais baara yɛrɛ kun baara yɛrɛ min kɛra ambassadeur de y'a kɛ parce que ale de wulila ka taa ambassadeur minnu mɔgɔw minɛna i b'a fɔ ko Burkina Sénégal ani Ghana parce que u bɛ CEDEAO ye ale de fana ye hakili ɲuman sɔrɔ ambassadeur min ka kɔrɔ n'u bɛɛ ye ka taa premier ministre ye o premier ministre yelen kɔ o y'a faamu gouvernement ye décision ta ka société ni interdit a ka baara kɛ Laginɛ donc an ka mɔgɔ minnu minɛnen u bɛɛ bilala minnu tun ka kan ani sigiri ministère de Mali de l'extérieur a ye bisu la affrété ani DGME délégation générale Mali de l'extérieur ka t'u ta parce que u taara ka bɛn u ka bilali ma baara kɔni kɛra ambassade ni consul bolo déjà donc minnu tun bɛ sigiri ni kan nana minnu tun bɛ Conakry u bɛ sira kan nale donc an b'a fɛ ka ambassadeur fo ka sɛbɛkɔrɔ fo Modibo Traoré ani an ka consul général Aboubacar Maïga ka mɔgɔ bɛ ye dɛmɛli kɛ nin na k'a fɔ ka président Alpha Condé na ka premier ministre fo parce que a y'a yira k'a fɔ ko président Amadou Sékou Touré min y'a fɔ ko c'est deux poumons dans un même corps n t'a fɔ bamanankan na Laginɛkaw y'a yira parce que u ye ko kɛ cogoya min na u y'a yira vraiment que c'est vraiment deux poumons dans un même corps. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin bɛɛ lajɛrɛlen kɔfɛ Mohamed Sherifu Ayidara yɛrɛ a ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ko in kɛcogow kan
ani kibaruya minnu tun b'a la ka cɛri tile fila in na n'o ye coacan kumaw ye ka ɲɛsin Mohamed Sherifu ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana u ka tɔni kɔrɔ min bɛ yen n'ale ye tɔn sariya sɔsɔ u ka fɔ la ni u jɛn'a kɔ ka bɔ tɔ kɔnɔ a kana na tɔn in tiɲɛ n'o ye Musa Jakite ye ale min tun ye CSDM laginɛ ɲɛmaa ye kabi waati jan an bɛ aw ladɔnniya kɔrɔfɔ kuncɛla k'a fɔ ni kunnafoni jɛrɛ in kɛra sababu ye ka kunba ni sigasiga bɔ an ka kunnafonidila bɛɛ lajɛlen na sabula Mohamed Sherifu ye dantigɛ fɛn o fɛn kɛ a y'a bɛɛ lajɛlen dalilu jɔnjɔn jira jala sɛbɛnfura la ani papiye jɔnjɔnw na minnu yɛrɛ tɛgɛnɔ bilalen don a ko ninnu kannan na. CSDM maliden minnu sigilen jamana kɔ kan olu ka lapasa jɛkulu do n'o tɛmɛna ka bɔ yen fana min ye Mali kɔnɔ ni tile filanin na wari baarakɛlaw an ka waribɔmaw ka fara min ye waribɔmisɛnnin minnu bɛ yen n'u bɛ warila baaraw kɔni kɛ olu kun ye baarabila dɔw boloda ka sababu kɛ u ye laɲini dɔw kɛ jamana faamaw fɛ u ka baara cogoyaw kɔni na bɛn ma se ka kɛ fɔlen na o de kama u ye tile fila baarabila kɛ ni ka tila ka lasɔmili baarabila sɛbɛn ta an ka jamana faamaw ɲɛkɔrɔ k'a fɔ u bɛna taa tile caman baarabila la ni ko dɔw ma kɛ ko dɔw ye ka kɛ ni jamana faamaw ka ɲɔgɔn ye ye u kɔni bɛnna fɔlen na laɲini bɛɛ lajɛlen ma fara o kama u ye wele bila u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma kunungo waribɔ min bɛ jamana in kɔnɔ n'a cogoya ye BNDA ye olu yɛrɛ jaba la b'a la jamana faaba kɔnɔ ka taa foli ani ka dɔ bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin u ka cɛdenw ma u ye nin kɛlɛ min kɛ ɲɔgɔn fɛ ŋaniya kelenya na a jaabi jɔnjɔn sɔrɔla ka nisɔndiya jira o la fana ka tila ka foli di kunnafonidilaw ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana min yɛrɛ la Nef TV tanuna kosɛbɛ k'a ye an ye kunnafoni di baara ɲuman minnu kɛ a ko kɔnɔna la an bɛna ta daɲɔ ka fara baɲɔ jɛnɛpɔ olu tun b'a kɛnɛ kan u nana ni min ye ka bɔ waribɔ tigilamaaw fɛ o filɛ nin ye bangi baarakɛlaw ni maa minnu ka baara ɲɛsilen no wariko nasiraw la olu tun ye tile fila baarabila dɔ kɛ ka d'a kan u ni ɲɛmaaw ma bɛn sigikafɔ la u ka laɲini dɔw kan o hukumu kɔnɔna na u ye tile naani baarabila dɔ fana boloda ko kura mun kɛra sababu ye u ni ɲɛmaaw ye sigikafɔ kɛ ka bɛn ko dɔ la o de la kunungo alamusa maa minnu bɛ ko in ɲɛma u ye u tɔɲɔgɔnw wele ka na ɲɛfɔli k'u ye ko in tɛmɛna cogoya min na an tun bɛ ka taa grève la transposition an tun ye 24,5% ɲini o la ani AMO ani liberté syndicale donc an kun b'o fɛn na o de kan grève fɔlɔ kɛra o de kan filanan in fana tun bɛna k'o de kan mais ala ni mɔgɔ ɲumanw barika grève ni a bɔra ma fo ka bɛn sɔrɔla ka fɛn bon laɲini ninnu sɔrɔla an tun ye augmentation mun demandé 10% o sɔrɔla à compter de juillet et 5% à compter du 1er janvier 2020 et puis an ka convention fana relecture bɛ kɛ a tilala tuguni ka yafa deli kɛ clientw fɛ ka da grève in kan ani ka dugawudon kɛ an ka kɛlɛkɛcɛ minnu tora kɛlɛ la don tɛmɛlenw na bɛ an ka militantu ni an ka militanw bɛɛ fo an b'a presse mɔgɔ presse écrite ni audiovisuel an b'a bɛɛ fo an ka clientw fana an bɛ yafa deliw fɛ u k'an faamuya grève fɔlɔ mun kɛra an seko t'a la u y'an bila ka taa grève la sinon grève man di mɔgɔ si ye et puis n bɛ dugawu fana don an ka sɔrɔdasiw minnu binna kɛlɛ fɛngɛ kan ala ka hin'u la k'u kɔ sumaya ala ka hin'u ka denbayaw bɛɛ la Amadou Nba n'ale SNABEF secrétaire général ye ale y'a yira k'a fɔ k'u nisɔndiyalen no ka da fɛn caman kan ka tila tuguni k'a yira k'a fɔ ko olu waribon baarakɛlaw k'u ka baarabila bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔba ye ka ɲɛsin jamana kan an ye mun sɔrɔ bɛn kɛra u b'a ko sigikafɔ ye damu ye tiɲɛ t'a bɔ an sigira an kumana kuma dɔ la a kun gɛlɛyara kojugu mais bɛnkan sɔrɔla o de y'a kɛ an y'an ka baarakɛlaw bɛɛ dalajɛ bi ka a ɲɛfɔ u ɲɛna mun sɔrɔla u k'a faamu parce que a kun man nɔgɔn u k'o faamu a kun man nɔgɔn parce que an ka laɲini kun tɛ nin ye an ka laɲini kun ye 24% de n'i y'a jateminɛ INT min mun sɔrɔ n'an y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan normalement o de kun kan ka lawaleya an ka yɔrɔ la mais sigikafɔ de bɛ kɛ yanni o ka kɛ o sigikafɔ ye o bɛnna ni nin grève a man ɲi an ka baarakunda an ka secteur in grève man ɲi a la grève man ɲi banque kunda grève man ɲi microfinance kunda grève man ɲi assurance kunda grève man ɲi commerce kunda SNABEF ɲɛmaaba ye
a ka kuma kuncɛ ni kunnafonidilaw foli ye ka da u ka kunnafoni dicogo ɲuman kan ani u ye dɛmɛ mun kɛ u ye waasa u ka laɲiniw bɛ se ka sabati. Wa an ka laɲini mun ye grève kana kɛ tuguni an ka secteur la, grève kana kɛ tuguni an ka secteur la. An b'aw fo aw presse aw de y'an dɛmɛ nin baara in na kojugu, k'aw fo tuguni. Ni aw kun tɛ an ka message in kun tɛna faamu, ni aw kun tɛ jamanadenw yɛrɛ kun bɛna jigin na, mais aw sababuya la parce que aw ye message aw y'a transmettre a kan ka kɛ cogo min, alhamdulillah bɛɛ y'a faamu, aw yɛrɛ dɔ faamu a la ka duwawu kɛ jamana ye, Ala ka jamana in basigi. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni ɲɔgɔndalajɛ ye mun kɛra banki syndicalisiw fɛ k'a baaraw bɛ daminɛna ni tasibila ye ka ɲɛsin an ka finitigiw minnu tora kɛlɛla ma. Tabarikala bɛɛ o de bɛ ɲini jamana in kɔnɔ ni o bɔra ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka kibaruya tɛmɛni ninnu na min ye kalanbulon dɔ kun dayɛlɛla Bamako Mali faaba kɔnɔna la min bɛ tali kɛ lakanako yɛrɛ bunakun kan maa minnu ye inspecteurs ye ni u ye maa jalatigibaw ye lakanako yɛrɛ cakɛdaw la an ka jamana kɔnɔ maaw yɛrɛ ka lakanani hukumu kɔnɔ olu kun ye tile damadɔ kala dɔ baaraw dayɛlɛ min bɛ tali kɛ jɛkulu min bɛ n'a bɛ wele ko DECAFO ni o ye Centre pour la gouvernance des secteurs de la sécurité Genève-kaw to a la kalan in kɔni kɛra tile damadɔ kɔnɔ k'a daminɛ nin kalo in tile 5 ka n'a bila a tile 8 na o ni maa mun ka jɛɲɔgɔnya kunu sa o tun ye Pays-Bas-kaw ye baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen sabati cogo ɲuman na a kun jɔnjɔn kun ye maa minnu bɛ nin lakanako baara la ka se k'u ka kalan kolokuriya ni k'a jirɔja hali bi u bɛ se ka u ka baara ninnu dɔn ni k'u dɔnna kari cogo min na a yira k'a fɔ maa bɛɛ lajɛlen minnu fara kalanko fɔta in na dɛmɛbaa jɛkulu ninnu fana ye nimisi wasa sɔrɔ a kalan in na a baaraw kɔni datugura maa minnu maa kɛnɛ kan u bɛɛ lajɛlen seginna so ni u kunkolo sɔsɔni ye dɔnniya kuraw la. Kibaruyaw la hali bi n'a ka bi aw ka jabaraniso mandi sanfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka kunnafoni dilaw ka tɔ dɔ bɛ yen min bɛ wele ko ASEP ni o ye Association des éditeurs de presse privée o n'a ɲɛmaaba ye Basidiki Ture ye nin waati in na ka kɛ ni Mali yɛrɛ bɛ hukumu min kɔnɔ bi lakana bɛ cogo min na jamana yɛrɛ tagacogo ka fɛgɛn cogo min na ale ye bataki jɔnjɔn kɛ ka ɲɛsin Mali kibaruya dila bɛɛ lajɛlen ma min na a ye wele bila u bɛɛ ma sɛbɛnnikɛlaw kumaso tigilamaw ani jabaraniso maa o maa bɛ kunnafoni di sira o sira fɛ jamana in kɔnɔ u ka se ka kibaruya di cogo ɲuman sigi sen kan nin waati in na k'u ka kunnafoniw sɛnsɛn cogo ɲuman na k'a kɛ kunnafoni di yɛrɛ hukumu ni a sariyaw k'olu bato a kɔnɔ walasa Mali bɛ se ka basigi cogo min na sabula a y'a jateminɛ k'a fɔ waati gɛlɛnw kɔnɔ kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon kunnafoni ditaw bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana dafiri maa o tɛ maa si ka hami o kama a ye bataki jɔnjɔn kɛ an ka kibaruya ɲininaw wulila ka se a jubaju la ka se ka taa kibaruya ɲini a ko kan min bɛ tali kɛ Usumani Daw ni ale ye cɛba ye min ɲɛsinen don ASEP yɛrɛ kunnafoni di ko koɲɛw ma ale ye ɲɛfɔli kɛ Christine Abibatu Dara n'a ka jatala ka kuma galama la u ka nin hamina in kan an ka jɛ ka daw lamɛn. Mali bɛ cogoya mun na sisan contexte particulier de don donc contexte de guerre de don. Donc il est important que journalistes au contexte particulier qu'on a se ka o kɛcogoya dɔn kosɛbɛ pour que nous bɛ wale minnu poser a kana kɛ juguman ye ka ɲɛsin effort minnu bɛ sen na pour que jamana bɛ dingɛ mun na a bɛ se ka bɔ o dingɛ kɔnɔ donc normalement an ka baara ka kan ka consister ka wale déposer min bɛ se ka an dɛmɛ k'an bɔ dingɛ kɔnɔ. Il est clair que l'image de nous publier avec d'abord avec Jamana Torofolo parce que moi nous sala sala Jamana ka ko de là un deux bon rodo so mo de do donc enrichissement de marché qui se mo et la hala dollar avec mo toro donc il faut que on mo ka veiller à ce que pratique ni fin do ko so ka ulu dabla bete ma do baké donc ka wulu dake ka ira ka fo wolu do wale munu makanga ke donc olu dabla donc anga ay communiquer mi ke avec tal ko la kosebe parce que ba do nga fo journalisme métier mi sensibilité ka bon kosebe donc arrêter le barakala kuma bala jabala donc ni famille bola télé là ni fem bola amana
bon a bɛ cari fan bɛɛ fɛ journaux fana bɛ ten n'i ye fɛn min sɛbɛn donc a bɛ taa kiosque la bɛɛ bɛ bɔ a kalama an bɛ se k'a fɔ diɲɛ bɛɛ yɛrɛ bɛ bɔ a kalama presse en ligne c'est pareil radio so kɔni c'est aussi pareil mɔgɔ bɛ radio so lamɛn kosɛbɛ ni kuma kelen bilala dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ a bɛ cari fan bɛɛ fɛ et généralement kuma minnu bɛ bɔ o yɔrɔ ninnu na fɛn minnu bɛ bɔ mɔgɔw b'a ta ni sɛbɛn kosɛbɛ donc a ka kan vraiment baara sugu ka kɛ ni hakili kosɛbɛ kosɛbɛ waati gwɛlɛ la kibaruya dilaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ u ka kɛta u ka jateminɛ kɛ olu la n'o tɛmɛna ka bɔ yen fana min ye yuruguyurugu kɛlɛli wale min mɛn an ka jamana kɔnɔ o kɛra sababu ye ka mɛrɛ caman kɔni minɛ k'u lasago kasobow na nin waati na yan'u ka kiriw cɛ sigakɛlen don u la nafolokow ni baara dɔw bisi bazali la min bɛ tali kɛ o mɛriw la Bamako kafo ɲɛmaaba Hadama Sangare ale sen bɛ o la o kama min ye jɛkulu camanba dɔw bɛ yen olu farala ɲɔgɔn kan min bɛ taa se jɛkulu 70 n'a kunkan fɛnna olu kɔni ko u kɔni ka hakilina ye ka Hadama Sangare kɔkɔrɔma don nin waati gɛlɛn ninnu kɔnɔ o kama u ye tɔnsigiba dɔ kɛ kunungo tɔnsigi min yɛrɛ la bourse du travail la Bamako u ye dantigɛli caman kɛ k'a fɔ u ka dɛmɛ bɛ Hadama Sangare ni a nɔna mɛriw bɛɛ lajɛlen ye nin waati in kɔni kɔnɔ u ko olu yɛrɛ fɛ Hadama Sangare minɛna minɛ cogo min na a ma diya olu ye sabula u ko ni sariya bɛ maa nɔbɔ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ ka a ka sɛbɛnfuraw sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ kɛ k'a tigi to kɛnɛma a ka baaraw la nka ko u ye Adama minɛli min kɛ nin cogoya la ka taa bila kaso la ko a bɛ ka kɛ tiɲɛni ye u yɛrɛ y'u damasiyɛn k'a fɔ min y'a kun ye projet baarabolo dɔw sɔrɔ min bɛ taa sefa wari miliyari 400 bɔɲanko la wa ko bɛɛ baara bɛ ka bisi baza nin waati ninnu na Christine Abadara tun b'o fana kɛnɛ kan n'a ka jata la min bɔra a ko la an ka jɛ k'o lajɛ. Association 67 de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye u y'u kan bɔ ka nin kɛnɛ in sigi yaasa k'u ka dɛmɛ lase maire ma n'o ye Adama Sangare ye u y'a yira k'a fɔ ko maire minɛ cogo ma ɲɛ u bolo. Ni meeting dabɔ kun ye mun ye an ye Adama jɛɲɔgɔn wele association minnu farala ɲɔgɔn kan pour que ka collectif créer an y'olu de wele k'an ka militants wele Adama fɛmɔgɔw bɛɛ pour que ka yirula Adama minɛna cogo min na Adama minɛlen fana an bɛ ka lajɛ minnu kɛ ɲɔgɔn kan ni kɔfɛ minnu kan ka kɛ an bɛna olu entreprendre ɲɔgɔn fɛ mais Adama minɛna an y'a ɲini autorités fɛ an dalen don an ka justice la an bɛ fɛ an ka justice k'a ka baara kɛ mais nous souhaitons que u ka a bila en examen n'i ye dugu wɛrɛw bɛ yen nɔ bi o de bɛ kɛ maire mana minɛ ni maire ye problème sɔrɔ a bɛ bila en examen a bɛ taa ka baara kɛ contrôle judiciaire donc nous souhaitons que vraiment bi an ka Bamako maire du district bila a ka taa ka baara kɛ parce que projet caman bɛ yen ni maire du district tun ye mun daminɛ. Ni dɛmɛ in kɛnɛ kan dugutigi ma to kɔ a ko la. An ka démocratie an k'a lajɛ ko kura ye démocratie ye fɛn minnu ɲini pour que jamana bɛ marcher an ka taa n'o ye fɔlɔfɔlɔ in ye mun ye libération des institutions n'o bɔra yen transparence bɛ na baara kɔnɔ baara si tɛ kɛ yuruguyurugu kan bɛɛ b'a faamu baara bɛɛ bɛ kɛ kɛnɛ kan pour que siga ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ Mali la bi donc min ye bi ta kunkolo yɛrɛ ye an y'a kɔlɔsi o daminɛna 2012 ka jamana ɲɛmɔgɔw minɛ ka t'u datugu k'u lanɔgɔ k'u lanɔgɔ ka lanɔgɔ fo ka s'a dan na donc après u bɛ bila foyi tɛ y'u kɔ ne hakili la ni sariyasow sigira maa si tɛ se k'a fɔ ko ni mɔgɔ ye nafolo dun jamana kɔnɔ ou bien ko dɔ kɛ ka jamana sariya sɔsɔ k'i tɛ ɲangi mais cogo de b'a la ka mɔgɔw fɛnkɛ même dans les grandes démocraties dɔ bɔra k'a fɔ sisan Amérique ani Europe jamanaw la i b'a mɛn de ko faama dɔ k'a bɛ examen la mais a tɛ bali a ka baara la a tɛ bali a ka taama la a bɛ kɔlɔsi n'a mɔgɔ b'a la tuma o tuma u bɛna wele n'a jɔra tuma min na k'a fɔ min bɛ fɔ a ye k'o ye tiɲɛ ye a bɛ se ka minɛ ka bila kaso la n'o kɔni tɛ k'a minɛ k'a datugu ten tant qu'an b'o la an tɛ lafiya sɔrɔ donc dugutigiw tɔgɔ la an b'a ɲini fanga fɛ fanga k'a baara cogo falen sariya sɛbɛn min b'an bolo a bɛɛ jɛlen don koyi bɛɛ b'a kalama donc an ka baara kɛ sariya kan an ka ɲɔgɔn kɔniya ni ka tugu ɲɔgɔn nɔfɛ comme ça an k'a dabila. Ni association 67 ka laɲini ye ko ni fɛɛrɛ dɔ bɛ se ka kɛ maire ka se ka n'a ka baara kɛ k'a to kololi bere kɔrɔ. Hakilina jiginna juma tɛmɛnen mairiba musow fo ka taa se cɛw ma olu bɔra k'u ka dɛmɛ lase maire ma bi association 77 olu jɛra ka kɛ kulu kelen ye
k'u ka dɛmɛ fana ta ka ɲɛsin maire ba ma n'o ye Adama Sangare ye. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen hali bi an bɛ to yuruguyurugu kɛlɛli gafeba kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ mairiw ye minɛli minnu kɛ nin ye ka taa dɔw datugu o ma diya maire tɔw ye sabula u ka jɛrɛ jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye lapsa jɛkulu ye n'a bɛ fɔ ko syndicat mixte des collectivités olu kɔni ye baara bila dɔ de boloda u ma maa ladɔnniya u ye kunnafoni jɛrɛ kɛ ka sin ka baara bila fasayi ko u ka maire kɔni minɛlen don yala jamanadenw hakilina ye mun ye o ko kan maire tɔw ka sin ka baara bila nin cogoya in na ka u maire ɲɔgɔn kɔkɔrɔma don yuruguyurugu kɛlɛli la yala maaw hakilina ye mun ye a la ani maire dɔw yɛrɛ ka hakilina ye jumɛn ye a la an ye wulikajɔ kɛ a ko kan min ye Aminata Daɲɔn n'a ka jata la kunungo olu ye munumunu salo min kɛ min sɔrɔla a ko kan o filɛ nin ye. Yuruguyurugu kɛlɛli la ka bɔ an ka jamana kan Mali procureur ba min n'ale ka baara ɲɛsilen don jamana wadunta sɛgɛsɛgɛli la ale ye tɛgɛ kɛ maire dɔw kan siga kɛlen no maa minnu na yuruguyurugu nasiraw la o kɛlen maire tɔw farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye ka baarabila dɔ kɛ waasa k'u tɔɲɔgɔn kɔkɔrɔma don o de la an ye maire dɔw ɲininka minnu sɔnna k'u hakilina fɔ an ye baarabila in kan. Bɛ a bakuruba fila ta ka a ɲɛfɔ ye fɛn wɛrɛw bɛ yen minnu y'a la gɛlɛman ye fɔlɔ ye min ye k'an ka condition de travail améliorer condition de travail améliorer mun ye k'an protéger dans l'exercice de nos fonctions immunité bɛ député bolo bon ka ca ala fɛ an fana bɛ immunité ɲini hali n'an ma immunité sɔrɔ mais an ka bonya an ka baara kɔnɔna na bonya dɔ bɛ yen fana k'o ta k'o d'an kan a dɔw yɛrɛ bɔra kalama kɔsɛbɛ na maire caman taara kaso la a caman taara o yɛrɛ minɛna o caman sɛdeni minɛna ka taa ten ni dugu n'a ma ɲɛ ko jama ye a bolokɔrɔta ye a ka kan hali ni fanga mago b'i la o ye diyagoya ye ni fanga mago b'i la mais a ka kɛ bonya dɔ kɔnɔna na o de ka fisa donc an b'o de laɲini la filanan fana sara t'an ye sara foyi tɛ maire ye donc mɔgɔw hakili ko sara bɛ maire ye sara foyi tɛ maire ye ni a bɛ se ka maire bureau communal ta maire n'a ka adhésion prime dɔrɔn de b'o ye ani carburant bon conseil tɔw conseil fana b'a voter ka carburant dɔ d'olu ma ka se ka au moins u bɛ seri minnu na ka se k'o déplacement assurer sinon sara foyi tɛ maire ye n'a ma ɲɛ fana k'i bɛ wari la baara la encore il faudrait que i fana ka protéger dɔɔni sara dɔ ka d'i ma pour que i bɛ se ka protéger dɔɔni cogo min na i ɲɛ kana se ka bɔ faso fana nafolo fɛ donc o fana y'a laɲini dɔ ye bakuruba la o laɲini fila don bon laɲini kɔni ni a ma ɲɛ ko grève daminɛna ko la ka ban je crois que an bɛ semaine fɔlɔ min kɛra je crois que an ka ɲɛmɔgɔw bɛ o évaluation kɛ minnu b'an kunna an ka maires n'an ka syndicat intercommunalité u b'a évaluation kɛ maintenant ni tagabolo kura min kan ka di grève ma en fonction de cette évaluation o tagabolo kura bɛ di grève ma. Jamana kɔnɔdenw ma to kɔ nin ko in na sabula a bɛ ka kɛ degun ye u kan u y'a yira k'a fɔ ko ni maires ye baarabila kɛ k'u m'u ka kɛta kɛ wa u tilala ka laɲini kɛ tuguni k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw kan ka fɛɛrɛ de tigɛ waasa maire ninnu kana segin ka taa baara kɛ bilen maire bulon kɔnɔna na sabula u y'a yira k'a fɔ k'u tɛ ka baara kɛ jamana kɔnɔdenw ye. Mali in kɔnɔ yan ko mɔgɔ dɔ de ka minɛ a ma fɔ ko a tigi ye yurugu kɛ a fɔra de ko fɛn dɔ bɔra n'o ye wari ye o nafolo min bɔra a dɔnna da min fɛ min yera o la ko o ta bɛɛ ye a tɔw ka ɲini a ka bɔ o de fɔra Adama Sangare ma mais n'a fɔra ko Bamako maire ka taa fara Bamako dafɛ dugu dɔ kan ko maire de bɛ taa fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko an bɛna taa baarabila la parce que mun kɛra Adama Sangare bɛ kaso la ne Amadu Sala Ture n'u kun ye ne ɲininka ni Mali société civile kun ye ne ɲininka Mali population kun ye ne ɲininka Mali kun ye ne ɲininka wallahi ni maire ninnu kun tɛ don maire kɔnɔ bilen. Ne bolo ni ye ko de ko man ka l'encourager jamana kɔnɔ parce que déjà numéro minnu filɛ ka taga nin na tan u filɛ k'a yira de ko u ni Adama Sangare bɛɛ jogo kelen jogo min Adama Sangare la o jogo kelen b'u bɛɛ la donc soutien min don u ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn jogo kan walasa ni turu bɔra Adama Sangare la a kana taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ ne b'a bila o minɛn kɔnɔ parce que u bɛ taga kun jumɛn na fɔlɔ i b'u ka grève kun de lajɛ fɔlɔ u bɛ taa kun jumɛn na ko Adama Sangare taara wo la a taara kaso la est-ce que a nominera fɔlɔ wa jusqu'à présent Adama Sangare est présumé innocent. Kuma kuncɛ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ maire ninnu ka ni baarabila in ma kɛ sariya kɔnɔ sabula u ma préavis bila wa sɛbɛn foyi t'u bolo mun b'a yira k'a fɔ k'u bɛ se ka baarabila kɛ i n'a fɔ sariya b'a fɔ cogoya min na.
no tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ mali bɛ hukumu min na cogoya min yɛrɛ la bi lakanabaliya ɲɔ ɲalen an ka wolomasiri tabaw don n'a dugujɛ bi k'olu kan ka caman bonɛ o ni la jamana kɔrɔyanfan ni camancɛ bolo a kɛlen don degunba ye an bɛ waati min na i ko bi nka min ye an ka sigidaladenw ye olu yɛrɛ fana bɛ k'a lajɛ ni ɲɛ jumɛn ye yala hakilina jumɛn m'u fɛ olu yɛrɛ fɛ mali bɛ se ka bɔ ni nɛgɛba kɔnɔ cogo di n'o ye lakanabaliya dɛgɛn ye o kibaruyaw tɛ se ka sɔrɔ fo an ka wuli ka se sigidaladenw ma o de kama min ye an ka kulubalimuso Awa Adama Kulibali ka fara Jatala Umaru Traore kan olu taara an ka jamanadenw ɲininka min bɔra o ko la an k'o fana lajɛ. Kabini fanga dafiri wale min kɛra Mali kɔnɔ ka fara fanga yɛlɛma wulikajɔ min bolo dara janfa tigilamaw fɛ an ka jamana kɔrɔyanfan na ka bɛn ni san 2012 ye kana se bi ma takura bɛ ka kɛ Mali lakanako la walasa ka dankarila ɲini ni waleya ninnu na bolonɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn dɔw la kɔkɔrɔmadɔbagaw caman fɛ Wagadugu juin kalo kɔnɔ san 2013 ani Alger juin kalo la san 2015 o bɛɛ n'a ta fɛn tɛ ka bɔ a la jamanadenw y'u ka dusuku kamikami jira ani ka u dama kasi fɛɛrɛw tigɛli sira kan. Lakanabaliya bɛ yen bɛɛ siralen don bɛɛ jɔrɔlen don parce que hali ni bɔra sa i bɛ segin ka so i tɛ se ka so i t'a dɔn bon moi je pense que jamana kɔnɔ o kojuguba de ye donc minnu bɛ yen n'u bɛ sanfɛ n'olu kan ka se ka ɲɛnabɔ bon moi je dirais que ils ne font pas leur travail u t'u ka baara kɛ bon maliyɛnw dun ye dana ta k'a da u kan k'u bila u ka baara kɛ ko ɲuman bon n'u man kɛ an bɛna jira jɔn kan c'est vrai bɛɛ jigi bɛ Ala kan mais n'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen ɲɛfɛ ko min bɛ se ka n'an y'o bila an ɲɛ ko b'an ka sécurité assurer n'u ma se donc vraiment b'an jigila tigɛ. O fɛɛrɛ bɛ Mali faamaw yɛrɛ de bolo a fɛɛrɛ kɔni bɛ Mali faamaw yɛrɛ de bolo an kɔni population yɛrɛ an t'a dɔn an bɛ fɛn fɛn kɛ an t'a dɔn an bɛ fɛn fɛn kɛ fɔcogo t'o la bilen yɛrɛ a kɔni ɲini yɛrɛ ka b'o faamu yɛrɛ o fɔcogo t'o la bilen yɛrɛ o taara ka fɔ dan yɛrɛ de tiɲɛ yɛrɛ la kɔni jamana in bafura jamana in bɔra jamana la a bɔra Mali yɛrɛ taya la. Fɛɛrɛ tɛ se ka tigɛ maliyɛnw yɛrɛ kɔ maliyɛnw yɛrɛ de ye nin fɛɛrɛ tigɛbaga ye n'o tɛ Faransi tɛ se ka nin ɲɛnabɔ Amérique tɛ se ka nin ɲɛnabɔ solution min b'a la ne yɛrɛ kɔni bolo maliyɛnw an kɛ jɛ an kɛ sigi an kɛ fɔ kɛ ka bɛn n'an sigira ka fɔ kɛ ka bɛn o de ɲɔgɔn tɛ o bɛ futinɛ nin dugan. Fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ a la kɔni an bɛɛ ka wuli k'an bolo di ɲɔgɔn ma o ye kelen filanan an kan ka bɛn de sabanan an kana ɲɔgɔn kɔniya n'o kɛra dugu la dɔrɔn a bɛn ani civisme ne t'a dɔn civisme bɛ fɔ cogo min bamanankan na o fana dugu a bɛ an jɛ dugu kɔnɔ c'est la solidarité qui manque. Ne kɔni hakili la maliyɛnw ka kɛ u bɛɛ ka kɛ kelen ka don da kelen bɛ ka bɔ da kelen fɛ donc n'o kɛra a bɛ ɲɛ donc mɔgɔw b'a la k'a fɔ dɔw b'a fɛ jamana dilan kojugu dɔw b'a ɲini k'a dɔn dɔw b'a fɛ k'a tiɲɛ quoi bon an bɛ fɛ ka min nɔfɛ sa parce que an bɛ tilen k'a fɔ barokɛyɔrɔ la fana parce que dɔw ko maliyɛn bɛɛ ka kɛ kelen donc ni maliyɛn bɛɛ bɛna kɛ kelen sisan a bɛna kɛ jumɛn kɛ sisan ni ko natɔ la n'i y'a ye sisan a fɔ dɔ ɲɛna tiɲɛna nin bɛ ka nin kɛ nin bɛ ka nin kɛ donc nin kan ka kɛ nin man ɲi an k'o to yen. Jateminɛw y'a jira an na k'a fɔ jamanadenw fɛnɛ kan ka an ka finitigilamaw dɛmɛ u ka baara la walasa basigi bɛ se ka na Mali la cogo min na. Tabarikala malidenw aw minnu bɛ k'an filɛ kabini nɛgɛ kanɲɛ 21 cɔyi an ye kibaruya jɔnjɔn minnu sɔrɔ an ka fasiri jamajɛkulu bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɔnɔna la bi ka sɛnsɛn k'u fara ɲɔgɔn kan hakiliya ɲuman nana o ye nin ye ka to an ka NEF TV filɛli la sabula an ka katimu tɔw bɛna to sen na bi ye juma ye an bɛ dugawu don kɛ Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi payi ma Ala k'an kisi lebu ma Ala k'an bɛɛ lajɛlen sutura an ye bato minnu kɛ bi jumana taw minnu ma se ka taa jumana haju fɛn o fɛn bɛ mun na ni haju ɲuman don Ala k'an bɛɛ lajɛlen Ala ka jamana in basigi wasalamu alaikum warahmatulahi taala wa barakatuh.